Sabiqun. Maa dɔ b'u la, o de ye cɛw, o ye cɛw dan bil khayrati, ni hɛrɛ kow kɛlen. Ni hɛrɛ ko fɔra, a bɛ bɛɛ ɲɛ. I ka mantɔn ye nin jamakulu saba ye, nin jamakulu saba fɔlɔ b'a la dɛ. Ala n'a ka kira y'a don, o tuma e dabaraba bɛ se ka bɔ a la wa? Non, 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 min b'a ta yɛrɛ kuntɔɲɔ ye. Ne kɔni, an kɔni y'a bɛɛ kɛ n'an sera Ala ma, a bɛna min kɛ, an t'o dɔn. An ka sa tigi bɛ seli a tɛ, an b'a, anw y'a bɛɛ kɛ, halisa a b'an kan k'a kɛ. N'o tigilama sara, Ala kira kuman'u kan sa. Ala ye nin fɔ, Ala kira kumana. Ala kira ko cogo di? O t'i ka kuma, o t'i bolo ye. O ye jumɛn ye? A ko sabiquna sabiqun wa muqtasiduna najin wa zalimuna maghfurun lahu. A ko anw ka min mana cɛw kɔ anw ma, alikiyama don bɛɛ bɛɛ kɔ, maa min n'o ka ɲuman ni juguman kɛɲɛna, alikiyama don bɛɛ kisi. Ni min ka ɲuman ni juguman kɛɲɛna, maa min kɛra tɔɲɔnibaga ye a yɛrɛ la, min ta bɛɛ kɛra juguman kɛra ye, maghfurun lahu, yafa bɛ k'o ma. A b'a dɔn minɛn ta tɛ o, fo ni ko n tɛ Ala kɛrɛfɛ, a banna. I ɲin o dɔrɔn, i bɛ bɔ o dɔrɔn de la, o y'i bɔlen a la, o ye kelen de kunko ye. Allahu akbar. Bismillahi. N filɛ ka min f'i ye, nin kɛra n'Alahu taala ka diɲɛ de ye. Zalika. Ka kuranɛ di ninnu ma tiɲɛ ye. Wa. O tigi tigi. Alfadlu. O de ye fisamantiya ye. Alkabiru. Fisamantiya min n'o ka bon. Jannatu adnin. N'i ma o fisamantiya ba dɔ de ye sigili ka alijinɛforo ye. Yadkhulunaha. Jamakulu saba in bɛɛ bɛ don jannatu adini kɔnɔ. Yuhallawna. U saba bɛɛ bɛ don. Yuhallawna. Yuhallawna. N'u donna, o b'u masiri. Fiha. Alijinɛ kɔnɔ. Min asawira. Kabini bolokana wariw la. Wa min dhahabin. Min dilanlen bɛ sanu na. Lu'lu'an. Ani min dilanlen bɛ lulu la. Wa libasuhum. U ka sirifini. Fiha. Alijinɛ kɔnɔ. Harirun. O de ye hadirifini ye. Wa qalu. Ni alijinɛ denw donna alijinɛ kɔnɔ, u b'a fɔ alhamdu, tanu. Lillahi. O bɛ Alahu taala ye. Alladhi. Masa min. Adhaba al-hazana. Masa min ye fujunu bɛɛ ta. Anna. Ka bɔ anw ma. Inna rabbana. I k'a dɔn anw ma. Laghafurun. Anw ma yafa masa ye jɔnw ka jurumu na. Shakurun. Ɲumandɔnna don. Shakuru, ɲumandɔnna don. Alladhi. Allahu akbar, alladhi, masa min. Ahallana. Min ye anw lajigi. Daral muqamati, k'an bila sigi so kɔnɔ. Min fadlihi. A y'o kɛ an ye n'a yɛrɛ ka fisamantiya de ye. La yamassuna nasabun. Sɛgɛn t'anw sɔrɔ. Fiha, sɛgɛn sigi so in kɔnɔ. Wala yamassuna lughubun. Dɛsɛ t'an sɔrɔ. Fiha, so in kɔnɔ. Walladhina. I tɛ nin fila kɔrɔ fɔ n ye sa. Nasabu, o kɔrɔ fɔ n ye i ka miiriya la. I ka lugubu kɔrɔ fɔ n ye i ka miiriya la. N'i ma fɔ, ne b'a f'i ye. Nasabu ye min ye, i tɛ so sɔrɔ ka don a kɔnɔ anw fɛ yan fiyewu fo i ka duloki bɔ k'i waraka, ka daba ta, ka soli ta, ka taa bɔgɔ dingɛ la, ka bɔgɔ ci k'o o ɲigin, k'o o nɔɔni, k'o kɛ, k'o gosi, k'o kɛ biriki ye. I sen a bɛɛ bɛ minɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn. Ni buteli bɛɛ fɛrɛn b'a la, a b'i sen tigɛ. I bɛ na so, a ye na de, a ka tulu di an k'a mun sen la. N'o don, n'o o jara, i b'o fɛnɛ doni ka na n'a ye. I bɛ subasuba min labɛn, i b'o labɛn ka na sigi o kan k'a jɔ. I bɛna tile jɔli la, i bɛ si sunɔgɔ la, i sɛgɛnnen bɛ. Ni so banna, a bɛna se bili ma. Ni wari b'i fɛ, i bɛ taa. Ayi, ni jele b'i bolo, n'i ka so, i ka sigiyɔrɔ ka surun yiriw la, i bɛ don kungo kɔnɔ, i bɛ taa ntuloma tigɛ, i bɛ sɛtigɛ tigɛ, i bɛ misɛnmisɛnnin tigɛ. N'i y'o tigɛ, i b'olu doni ka na n'o ye. O tuma min minnu bɛ se o fana turuli la, i b'olu wele k'olu sara. Olu bɛ i ka so yiri dɔ i ye k'a yiri da. Ni yiri dara, i bɛ kamalenw ɲini sa min minnu dɛmɛ ka a bili. San'o cɛ, i bɛ taa kara ɲini ka na n'o ye k'o da sanfɛ, bɔgɔ bɛ k'o kan. N'i ye bɔgɔ k'o kan, i ni sɛgɛn bɛ ɲɔgɔn na. I bɛ tila ka taara ɲini k'o don ka jiboli sira jigin. N'i m'o bila, a bɛ firi kan don kelen. N'i y'o bɛɛ kɛ sa, i bɛ tila k'a bari k'a mun ko ɲuman, ka na filɛ ka tila k'a kɔnɔna mɔ ni misibo ye. I bɛ misibo de ɲini ka na n'o ye. O ye k'a kɔnɔ mun ko ɲuman. N'i y'o mun sa, n'o banna, i bɛ mɔgɔw wele ka na, i bɛ taa sɛmɛ ɲini ka na ka sɛmɛ turu a kɔnɔ. N'a sɔrɔ kalaka ko b'i tile la, i bɛ kalaka ta ɲini ka na n'a ye ka na kalaka da. O tuma n'i y'o da, i bɛ i yɛrɛ ka farafin payasi dɔ labɛn k'o d'a kan. N'i y'o da, mɔgɔw bɛ mɔgɔ wele ko n ka so banna. So banna, i bɛ sɛgɛn n'a kɔnɔ. So banna, a jɔra ni sɛgɛn de ye, wa i bɛ sɛgɛn n'a kɔnɔ. A ma ban dɛ. Ni so banna, dumuni bɛ ɲini ka di o b'i ma, i bɛ hami n'o ye, i bɛ si o sɛgɛn cɛrɔ. O t'a bɛɛ ye. I ye so in don ni fanga min ye, don dɔ la o fanga bɛna ban. I yɛrɛ bonna ko min ban, e tɛ se ka taama bilen ka don. O ye lɔgɔw ye sa. Ala k'a n'a sara. Nba ara. O ye lɔgɔw ye. O tuma n'i bɛna wuli, i bɛ denmisɛn dɔ wele. N fa tɔma bɛ yen wa? N'o ko ko n bɛ yan. A ko nabolo minɛ, n bɛ taa ɲɛgɛn na. O b'i sɛnsɛn k'i labɔ i ka kogo, i ka kogo da, i ka ko bonnakun dilanlen. A b'a fɔ i sen kɔrɔta. A b'a fɔ i sen kɔrɔta. I b'i sen kɔrɔta k'a dun a da sa. I b'o de minɛ, a bɛ t'i bila ɲɛgɛn na. I bɛ tila ka n'i da ni don dɔ sera malikɛli mɔti bɛna sara minɛ. N ko nin si tɛ alijinɛ kɔnɔ. So jɔlen bɛ, i ma bɔ a kalama. A jɔra ni subahanallahi, i bɛ k'o fɔ diɲɛ yɔrɔ, bɛ ka so jɔ. I ye subahanallahi kelen fɔ, bɛ so kelen jɔ i ye sisan. I ye dɔ wɛrɛ fɔ, bɛ dɔ wɛrɛ jɔ i ye sisan. N'i donna, n'i y'a so, n'u ye so miliyɔn dilan i ye, i bɛ si a bɛɛ kɔnɔ. A bɛɛ. A bɛɛ y'i kelen ta ye, i tɛ den wolo min bɛna tiɲɛ ta i kɔ. Ka fɔ n ye ni muso furu, n bɛna ni ne tɛ yen don min, dɔ bɛna nin ta. O tɛ yen. N'a fɔra ko nin y'i ta ye, i bɛ yen, aw bɛ yen badabada, a b'i fɛ sanga ni wagati bɛɛ ka tɛmɛ a yɛrɛ kan. Bon, nin de ye alijinɛ mankutu ye. N'a b'a ɲini, a y'a ɲini. N'a t'a ɲini, a y'a to yen. Allahu akbar. Alladhina والذين ما منهم كفروا ما منهم كافر يرى لهم نار جهنم جهنم تسمى بولونيا لا يقضى وتكير بولي عليهم ملوكني سياي فيموتوا سنقو كسا ولا يخفف ولا يخفف في ذلك عنهم كبوما من عذابها كبن جهنم العذاب لا نجزي كل كفور أو مسابة فتري ولجو كلين بلا جلين سرا كذلك نسرا جوين الله هم جهنم دون يصرخون بقت المجنين فيها جهنم كنو ربنا بابا يا أمة أخرجنا إكعمبو نعمل صالحا نيامبو جهنم كنا من أتبارا نيمانجي غير الذي ني بارا تناي كنا أنغونغيرا نعمل أنغم كافر يا بارا من عم لغتا من الإسلام يا بارك أولم نعمركم نكرا لبافوما أولم نعمركم ما أولم نعمركم ما يلا أم أوشي ما يا وقت كنو يتذكر من ما بسكي ميري فيه وقت من كنو تذكر ني ميري نموشي ديما إما لانكونا يدبلن ما ولا ibe kola ngolo ngamele ngomele ka okito ka dumuni ndima dumuni ndima ina ikamale yetu mami ha afora ki ga ala fe ibadola ha ibada ka ki Allah ta'ala fe i ndi woke itorola inna koro imakene ala fe fi nasa ki to chugola ibe la fu don don mase ke bo e mase ki miri masami shidi e donga obato o tuma wagati min dira bilen ma o kun tɛ wagati bɔ maa kan k'i miiri min kɔnɔ o ko ma ko nin ma ko nin ma ma ko nakira taama nakira dafalen Allahu akbar. وجاءكم النذير bagabagali kira nana aw ma فذوقوا aw ka nɛnɛni kɛ fama min nasirin tɛ dɛmɛbaga sɔrɔ lizalimina yɛrɛ tɔɲɔnibaaw bolo إن الله kadu Allahu taala عالم الغيب samawati sankolo 7 ko dogolen dɔnbaga ye Ala ye والأرض dugumakolo 7 ko dogolen dɔnbaga ye Ala ye إنه kadu Allahu taala عليم Ala ye dɔnni masa ye بذات الصدور adamadenw kɔgɔdisi bɛ fɛn min miiri Ala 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 b'o kalama هو huwa Ala الذي ale de ye masa ye جعلكم ala de y'aw kɛ خلائف nɔrɔbilaw ye في الأرض dugukolo kan فمن o de kosɔn mɔgɔ min كفر n'i kafiriyara فعليه i ka كفره kafiriya tɔɔrɔ b'i yɛrɛ de kan ولا يزيد الكافرين kufuruhum كفرهم kafiriw ka kafiriya t'u jiri dɔ wɛrɛ la عند ربهم inda rabbi u ma yɔrɔ Illa maqtan. maqtan fo n'a kɛra tigɛnsonya ye ولا يزيد الكافرين كفرهم kafiriw ka kafiriya t'u jiri dɔ wɛrɛ la إلا fo خسارا n'a kɛra bɔnɛ ye قل ya Muhammadu a f'u ye aw أرأيتم ka ne kubariya شركاءكم an jɛɲɔgɔn boliw la الذين wali minnu تدعون a ye minnu wele من دون الله n'a Allahu taala ka fɔ olu ye Ala ye أروني aw ka ne yirali ɲɔgɔn ya Maada. fɛn kelen pe min xalaku ni bolo y'o da dugukolo kan من الأرض kabini dugukolo kan yɔrɔ min yira n na أم walima لهم شرك jɛɲɔgɔnya de bɛ bolo ye في السماوات 7 dali la أم walima آتيناهم anw masa ye kafiriw sɔn de كتابا kitabu la فهم olu على بينة bɛ dalilu jɛlen kan منه kabini kitabu in na k'a fɔ ala wɛrɛ faralen bɛ ne ala kan بل o kuma bila إن يئد in الظالمون ya'idu zalimuna tɔɲɔnikɛlaw gansan tɛ ɲɔgɔn layidu ɲɔgɔnya بعضهم dɔ بعضا dɔ la dɔ wɛrɛ la illa ghurura fo n'a kɛra nɛgɛni ye. Ayiwa ala k'a ko nɔgɔya. Kafiri gansan o bɛ fɛn fɛn ɲɛfɔ bɔ ɲɔgɔn a bɛɛ ye ɲɔgɔn nɛgɛ a bɛɛ ye sariya ka baara ye. A ye jo bato a bɛna kɛ tan dɛ a ye jo bato a bɛna kɛ tan a bɛɛ ye ɲɔgɔn nɛgɛ. Allahu akbar. إن الله I k'a dɔn Allahu taala يمسك السماوات ala bɛ de bɛ sankolo 7 sɔ minɛ والأرض ale de bɛ dugumakolo 7 sɔ minɛ أن تزولا u kana wuli ka b'u sigiyɔrɔ la. ولئن زالتا wallahi ni sankolo ni dugukolo n'u fila kun wulila إن أمسكهما min ahadin maa kelen si tɛ yen n'i bɛ se k'u sɔ minɛ من بعده Allahu taala ka labilali kɔfɛ إنه maa si tɛ yen bi bɛ se k'a fɔ k'u ka t'u nɔ rɔ innahu i k'a dɔn Allahu taala كان ala kɛra رحيما muɲu masa ye ghafura fari masa don وأقسموا maa kafiriw y'u kali بالله ala la جاد u ka أيمانهم kali dan na لئن جاءهم نذير ko wallahi ko ni babagali kira nana olu ma ليكونن k'olu na kɛ أهدى n'u ka kanan sira tɛmɛnen bɛ من يدد min ida luma min ka tɛmɛ manto ninnu sɔ kelen kan n'o ye yahudiya ni nasara ye فلما mana min جاءهم نذير bagabagali kira nalen olu ma n'o ye muhamadu ye ما زادهم kira nali m'u jiri dɔ wɛrɛ la Illa nufura. ko n'a kɛra muruti ani ka bɔ tiɲɛ ma استكبارا o y'o kɛ yɛrɛ bonya ye في الأرض dugukolo kan ومكر سيء ani dabali jugu sirili ولا يهيق مكر ne السيء kɔni b'a f'i ye n ko wala yahiqul makiru ولا يهيق المكر dabali tɛ jigin A sayyi'u. min ye dabali jugu ye n'i y'a da a tɛ jigin maa wɛrɛ kan إلا بأهله fo a tigɛbagaw n'i ye kɔlɔn sen adama mago kɛ i bɛ jigin kɔlɔn kɔnɔ n'i ye kɔlɔn sen mago kɛ i bɛ jigin kɔlɔn kɔnɔ ko di ko cogo di min nana sisan sababu wa n y'a ye kɛ ma sini ko sini b'a fɔ a ye ko sini a bɛ na Allahu akbar هل ينظرون hal yanzuruna yala man kafiru bɛ ka mun makɔnɔ إلا سنة الأولين ko n'a kɛra fɔlɔ kafiri tɛmɛnenw ka taasira ye ولن تجد تبديلا e tɛ mafalenbaga sɔrɔ لسنة الله ala ka taasira la ولن تجد تاويلا i tɛ yɛlɛmanibaga sɔrɔ لسنة الله ala ka taasira la أولم يسيروا yala man kafiru ma taama في الأرض dugukolo kan وينظروا ni ka filɛli kɛ كيف cogo min كان عاقبة الذين maaw ka ko laban kɛra min ye من maa قبلهم minnu kɔn'u ye وكانوا fɔlɔ kafiriw kun kɛra أشد olu ka gɛlɛn منهم quwwatan sɛmɛna minhum ka tɛmɛ man kafiriw kan وما كان الله ala ma kɛ masa ye ليعجزه من seyin ka o fɛn bɛ se ka taa k'a dɛsɛ an nɔrɔ duguba sɔrɔw na sa o n'i ye luwa kɔni n'i b'o caman ye Saribu nacogo caman i b'o ye maani ni bayani balogu caman ani badiw i b'a caman yɛrɛ de la Allahu akbar fi samawati foyi tɛ se ka taa ka Ala dɛsɛ sankolo 7 kɔnɔ wala foyi tɛ se ka Ala dan fil ardi dugumakolo 7 kɔnɔ innahu k'a dɔn Allahu taala kana Ala kɛra aliman dɔnni masa ye ni kow ye kadira se masa don kow kan walaw yuakhidhu Allahu an-nasa walaw yuwakhidhu Allahu an-nasa n'a sɔrɔ Ala tun bɛ adamadenw minɛ bima ni junumu ye kasabu u ye baara jugu min kɛ n'Ala tun b'a junumu d'u ka yɔrɔ kelen ma taraka min dabbatin a kun tɛna bagan kelen to ala zahriha dugukolo kɔ kan walakin walakin masa Ala tɛ girin ka adamadenw minɛ yuwakhiruhum Ala bɛ adamadenw makɔnɔ ila ajalin ka taa tijali ma musamma min kɛra tɔgɔ wele fɛn n'o ye sadon ye fa iza jaa da tumana min jaa ajaluhum ajaluhum ni adamaden minnu ka wagati nana fa inna Allaha k'a dɔn Allahu taala kana Allahu taala kɛra basiran yeli masa ye bi ibadihi n'a ka jɔn yɛrɛ bɛ sari ka baara la suratu yasin ni ye yasin ko fɔ sura in ko n'anw b'a fɛ ka girin an b'a fɛ ka na jɔ yan de an y'a lajɛ sa an tɛmɛna sumaworo sina min kan an kun se k'o walawala n'an kun y'a kɛ parce que n'an kun b'a kɛ an kun bɛ miniti 5 de ɲini a bila kɛ t'anw fɛ dɔrɔn o b'o d'an ma n'a kun kɛra an se ka an ye sumaworo sina min fɔ nin ye a kun se ka walawala o de y'a to an ye a jɔ yɔrɔ min an y'a jɔ yen Allahu akbar bon an bɛna sere suratu Yusuf Yasin ma suratu yasin ni yasin ko fɔ sura ye makiyatun man ka dɔ fɔ n'a kɛra wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah fɔ n'a kɛra o aya kelen ye walima Madina ka don a bɛɛ lajɛlen aya 80 ni aya 2 nka min sabatilen don o ye jafa ye jafa 83 jafa a jara i ye min fɔ ko i ye min ɲini Ala fɛ ko kalo min bɛ sɔrɔ k'o jara ka ban k'a kɛra Yasin ayiwa an ka taa an ye kalan daminɛ n'Alahu taala tɔgɔ barikama ye arrahmani n ye nɛɛma lɔbɔlen tigi ye Alahu taala ye arrahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don Yasin Allahu a'lam bi muradihi bi dhalika wal qur'ani na girin ka taa Yasin nin ye patron tɔgɔ dɔ ye Ala kira Yasin nin de ye siril wafqi ye siril wafqi n'i y'a mɛn lasiratigiw ko wafqi o ye fɛn ye o ye khatimi ye khatimi de ye wafqi ye khatimi gundo de ye Yasin ye 310 surtout Musa Ghazali tigiw ɔ nin suratu Yasin sa hadisa caman nana Ala kira bolo k'a fɔ ko Yasin bɛ min ɲa fɛn kelen tɔgɔ caman o b'a yira k'o ye fɛnba ye a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye Ala kira ko a ye nin lamɛn dɛ ni hadisa minnu don nin de hadisa ye salenw ye n'a y'a to yen ka piriparamɔgɔw lamɛn i ni juru min bɛ taa Ala bɛ t'i ɲininka n'Ala y'a fɔ maa fa ye k'i bɛ sa tuma min ne ka kira kungo ko dugawu fɛn dɔ bɛ yen k'o ka kalan i la ko n'o kun kalanna i la k'i bɛ laban i bɛ sa labanko ɲuman na k'i den y'a dɔn k'a y'i ban k'a kalan n'o fɔra fa ye alikiyama don a b'a fɔ Ala a y'i ban k'a kalan ni min kɛ n ka hakɛ min b'a fɛ a bɔsi ale k'a di yan. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا fa dɔw bɛ yen o nafa ka bon den kan den dɔ bɛ yen o nafa ka bon fa kan bon komi aw t'o dɔn ne Ala b'o dɔn fa dɔw bɛ don alijinɛ kɔnɔ den dɔ sababu la den dɔw bɛ don alijinɛ kɔnɔ fa dɔw sababu la bon Ala kira ko iqra'u Yasin silamɛw a ye Yasin kalan ala mawtakum a ka suw kan a ka su nin ye dɔ ye wa minha a dɔ ye jumɛn ye komi nin naani nin fɔra maa salen n'u taar'i wele ka na silamɛ sara i nana jɔ a kunna ka na kɛ bamananw ka filɛli ye i ɲɛ k'a ye dɔrɔn o bɛ mun ɲɛ i ɲɛ E ɲɛ ye mun ye? N ko min ye ne tɔ tɔɔrɔ ɲinan dɔnko la, ne bɛ fo ka n kumu ko minisiri taara ɲɛ d'a kan. La ilaha illallah. Ale ɲɛ ka filɛ de bɛ mun ɲa la? N'i nana jɔ su la, n'u y'i wele, i b'i sigi a kun yanfan fɛ k'i bolo da a kunkolo kan ka suratu Yasin kalan. N'o kɛra dɔrɔn, ɲininkali nɔgɔyara a ma. N'o kɛra, kaburu nɔgɔyara a ma. N'o kɛra dɔrɔn, a bɛ lafiya kɔnɔ fo ka taa barizaki ko ban. A bɛ lafiya kɔnɔ n'e ka suratu Yasin kalan nin ye. O ye kelen ye. Filanan, a ko ma min mayitin yuqra'u alayhi Yasin illa hawwana Allahu alayhi. N bɛ ko fila jan. I sabagatɔw ɲinɛ n'i wele i ya sikira maa sikiratɔ la, Ala bɛ sikira nɔgɔya. O ye kelen ye. Walima i salen kɔ, o nan'i wele ka n'i jɔ adamaden na, i ya sikala ko Ala bɛ nɔgɔya k'a su sina ye. Ni aya ni hadisa kelen min ni fila bɛ fɔ, a dɔ ye jumɛn ye? Ala kira ko man qara Yasin fi laylatin ibtigha'a wajhi Allah ghafara Allahu lahu fi tilka layla. Maa maa n'i ya sikala su dɔ kɔnɔ, i ya sikala siɲɛ kelen, i y'a a kɛ Ala yɛrɛ jati jati ɲini dɔrɔn de kama, i m'a kɛ tɔɔrɔ ka bɔ i da la, i m'a kɛ hɛrɛ ka saba ka di ka d'i ma, i y'a kala Ala ye dɔrɔn, ko n'i y'o kɛ, ko Ala bɛ yafa i ma o su. Hadisa dɔ ye jumɛn ye? A ko inna li kulli shay'in qalban wa qalbul qur'an Yasin. A ko fɛn o fɛn dusukun b'a la, a ko Qur'an dusukun ye Yasin de ye. Wa man qara Yasin, ni maa min ye Yasin kalan, kataba Allahu lahu biha qira'at al-Qur'an 10 marratin. N'i ya suran kalan siɲɛ kelen, a bɛ komi i ye Qur'an kalan siɲɛ 10, o baraji de bɛ sɛbɛn i ye. Yasin sura, n'i y'a kalan siɲɛ kelen, Qur'an siɲɛ 10 baraji de bɛ sɛbɛn i ye. O bɛna a dɔ ye jumɛn ye? Inna fil Qur'ani la suratan. A ko Qur'an kɔnɔ suran kelen bɛ yen, tashfa'u li qari'iha, maa min b'a kalan, a bɛ sura dɔɔnin k'o tigilama ye. Wa taghfiru lil mustami'i, a bɛ yafa ɲini a mɛnbaga ye. Ala a ko n'an m'o dɔn, wa hiya suratu Yasin. A ko hali o de ye suratu Yasin ye. Tud'a, Ala kɛra de ko de ko Yasin tɔgɔ Tawureta kɔnɔ al-mu'imma al-mu'immatu. Qila ya Rasulallah, ko Ala kɛra wa mal mu'imma, mu'immatu kɔrɔ ye jumɛn ye? Ka ta'ummu sahibaha bi khayri dunya. N'i b'a kala, a b'a maa min b'a kala, a b'i lɔgɔ k'i lakori k'a suri ka diɲɛ hɛrɛ, a b'o suri kan. Wa tadfa'u an an ahwal al-akhirah, lahara siranya ko a b'o ɲini ka bɔ i ma. O tɛ don a ayidan, b'a tɔ Yasin tɔgɔ dɔ ye ko kura ad-dafi'a wal qadiya. U y'a ɲininka, dafi'a ye jumɛn ye? Min bɛ tɔɔrɔ ko ɲini ka bɔ i ma. Qadiya ye jumɛn ye? Min bɛ mago ɲɛ i ye. Ni tɔɔrɔ bɛ na, n'i Yasin kalan, u b'a kɛ siɲɛ 41, siɲɛ 41. Ni tɔɔrɔ ko ba don, i b'a kɛ ŋɔmi na, i b'a kalan ŋɔmi kan furufuru yɔrɔ tasuma o ko n'o ɲɛ o ko n'o ɲɛ jeni kosɛbɛ. I mana k'o la, i bɛ tila k'a ta ka taa n'a ye ka taa bila sununkun kan. A kelen o kelen, i bɛ Yasin kalan siɲɛ kelen 41. I mana fɛn fɛn, n'i y'a ye Yasin kalan n'a bɛna ban, i b'a fɛ ɲini Ala, Ala ni tɔɔrɔ ko min sinnen bɛ ne ma, e k'a ta ka bɔ n kan. N'i y'o kɛ, i b'a ta ka taa bila sununkun kan. N'o kɛra, a kisira. Dɔw ko ko dumuni y'o ye, i man kan ka t'o bila, i bɛ se k'a kɛ woro bilen na. Woro bilen, n'i y'a k'o la, i bɛ taa bila sununkun kan. N'i taara bila, jinɛw b'a ta. Ni jinɛw y'a ta, balo kɔni ɲɔnna ka bɔ i ma. 41 woro bilen. Bon, n'a sɔrɔ hɛrɛ ko don, lɛni i b'a kɛ fɛn jɛman dɔw kan, fɛn ɲuman dɔw kan, i b'a kala siɲɛ 41. Ala ka hɛrɛ hɛrɛ bɛ kɛra teliya kama. I b'a ta kɔrɔ ka bɔ n'a ye k'a di denmisɛnninw ma. O ɲuman ye jumɛn ye? Yadɔ ne y'a f'i ye, sɛlɛbagatɔ ɲin tɛ diɲɛ la, i ɲin tɛ lahara. Wa bakilu fana ɲin tɛ diɲɛ la, i ɲin tɛ lahara. Bakilu, ni ko gɛlɛn nan'i la, i bɛ taa malilɛ foroko 41 san. A kelen o kelen, n'i y'a kalan, i bɛ Yasin kalan, i bɛ mago min ɲini, hɛrɛ. I b'o min ɲini, i b'o fɔ a la. N'a a dafara, i b'o bɔ k'o 41 ta k'o tila denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ. N'o kɛra dɔrɔn, i y'o kɛ mago min na, a bɛ ɲa. Ɛ, dugawu kɛ n ye dɛ. Nka n bɛna fɛ ka taa Amérique, n b'a fɛ ka taa Paris, n ka papier ko gɛlɛyalen bɛ. Wari foyi k'a di mɔgɔw ma, i ka kari, i ka nin kɛ. Nɔnɔ y'a dama ta ye, i bɛ tila to ka kari ka wariba de d'u ma. N'u y'a kalan dɔrɔn, i bɛ taa. Ɛ, u bɛ papiye ɲini mɔgɔw ye jeli? 3.5 miliyɔn, 4 miliyɔn, 3.5 miliyɔn, 4 miliyɔn. U bɛ papiye ɲini mɔgɔw ye de ka taa fɛn de la. O bɛna 200 d'e ma. Bon, o miliyɔn 3.5, taa 100 000 in don sagaw ni nɔnɔw la k'o tila kalankɛla ninnu, u bɛ nisɔndiya. Ne y'a si kali ye nin cogo la, a banna. To n ka cɛ, n'i ma bɔ, e a bɛ e bɛ ka min ɲini, wari caman na du i kun. Kɔsɛriw nanbaratɔw ye mɔgɔw ka wari minɛ, u ka juruw sara ka taa ka taa sow sara la, u bɛ tila ka ɲɔgɔn wele tribunal la kosɛbɛ. A dɔ ye jumɛn ye? Ala kɛra ko ni dugu jɛra, ni maa min ye yasi kalan, o don sɔgɔma, o tile bɛɛ nisɔndiya bɛ d'i ma fo ka taa wula se. N'i y'a kalan su daminɛ, su nisɔndiya bɛ d'i ma fo ka taa dugu jɛ. O y'a minɛ ka bɔ Jafari la. Jafari, a bɛ Jafari ko mɔgɔ o mɔgɔ, n'i y'a sɔrɔ i dusukun jalen bɛ, ni dusukun jalen don. Muso dɔw bɛna ko ne den dusu jalen don kojugu. N'a nana ka na f'i ye, i b'a fɔ na ni wari ye, n bɛna nasi dilan i ye. Kana wari ɲini minɛ dɛ, i ka dɔɔnin sara don. N'i y'a kɛ fɛnɛ, a bɛ ɲa de fɛnɛ minɛ. N'a tigi nana, i bɛ suratu Yasin sɛbɛn ye, i b'a sɛbɛn ye f'i jami jami ye k'o kɔrɔmasurun f'i ye. O bɛ asɛtini ninnu la, i b'a asɛtini san ka yasi sɛbɛn a kɔnɔ, ka yasi sɛbɛn. N'i y'a min sɛbɛn, n'o a fara, i b'a ko. I mana sɛbɛn, n'o fara, i b'a ko. I b'a, n'i b'o kɛ, i b'a ko ni, i b'a sɛbɛn ni diji ye walima sukaro ji. I bɛ sukaro daji, sukaro kisɛ bila verre kɔnɔ. N'a ɲiginna, i bɛ kalimu ta, a bɛ sɛbɛn, a b'a a nɔ bɛ fɔ ka t'i tila, a tɛ tunu. N'i tilala, i b'a ko. N'i y'o kɛ, i b'o di. Fɛn min ye dusukun ka ko ye, o b'a a sɛbɛn o cogo de la, ka nkamaro daji walima k'a sɛbɛn ni di ye walima k'a sɛbɛn ni sukaro ji ye. N'i y'o kɛ dɔrɔn, o ye dusukun, o bɛ dusukun saniya. O ka teli dusukun ko fɛ kosɛbɛ. O ka fisa ni fɛn ye, dabafin ye. N'o kɛra, i bɛ zafaranɛ k'a la. Dɔw bɛ zafaran daji k'a sɛbɛn n'o ye. N'i y'a sɛbɛn, i b'a sɛbɛn k'a d'a ma. N'a taara, a bɛ ni cɛ don, a bɛ tasuma kami kisɛ 3 bila a la. Ni muso don, i bɛ tasuma kami kisɛ 4 bila a la. N'olu fagara, i b'o ta ka bɔ a la k'a tɔ yɛlɛma sa. Don o don, fitiri mana se, a bɛ verre ɲɛ kelen hakɛ min. Ni dugu jɛra, a bɛ verre ɲɛ kelen hakɛ min. Dusukun bɛ faga pewu. O tɛmɛnen kɔ, ni maa min ye suratu Yasirin kalan juma su, dugu mana kɛ jɛ, a b'a sɔrɔ Ala yafar'i ma. Ni maa min donna kaburu don na, n'i ye suratu Yasin kalan, Ala bɛ lazaba ta ka bɔ kaburu kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ ma o tile la, a bɛɛ. O de kosɔn an b'a fɔ minnu bɛ taa kaburu la su donyɔrɔ la, minnu bɛ yasi dɔn, e k'i ta kɛ yasikɛla ye, su bɛ bɔ i nu ma. Walima n'i ye zikiri da dɔrɔn, a banna, kaburu kɔnɔ mɔgɔ bɛ bɔ a nu ma. Su hakɛ min mana kɛ yen, u b'o ɲɔgɔn baraji hakɛ sɛbɛn i ka dossier la. O y'a minɛ ka bɔ Yahaya bun Abi Kasiri ma ko ale y'a mɛn, maa maa n'i ye suratu Yasirin kalan su fɛ, i tɛ wuli bɛ nisɔndiya la fo dugu ka jɛ. N'i y'a kalan sɔgɔma fɛ, i tɛ wuli bɛ nisɔndiya fo ka taa su ko. A ko maa min ye nin fɔ a ye ko n'i y'a kɛ, a bɛ kɛ tan, k'o tigi y'a jarabi, a ɲan'a bolo. A dɔ ye jumɛn ye? A ko fɛn o fɛn dusukun b'a la, kuranɛ dusukun ye yasi ye. Ni maa min b'a fɛ, n'i yasi kalan Ala jati kosɔn, Ala bɛ yafa i ma, a bɛ baraji sɛbɛn i ye. Ko ni maa min ye kuranɛ kalan siɲɛ 10, silamɛ o silamɛ, i ni malikaw ni mawuti bɛɛ jigin ka waati ni bɛɛ don sigara la, n'o ye yasi kalan i yɔrɔ, malikaw bɛ jigin i kan. Malika natɔ, malika ni mawuti bɛ jigin. Yasi harafu kelen o harafu kelen b'a la, malika tan bɛɛ bɛ jigin a kelen kelen bɛɛ nɔfɛ. Harafu kelen o harafu kelen b'a la, alifu, o ye harafu kelen ye. I y'a faamuya? Harafu kelen harafu kelen b'a la malika tan tan bɛ jigin o nɔfɛ o b'i jɔ i ɲɛ kun tilen na fo ka taa malikɛli mawuti tila i ni minɛni na n'a tilara o bɛ taa i sukoyɔrɔ la n'u taara sukoyɔrɔ la o bɛ taa i jana jantinɛ wɛrɛ ɲɛ kelen ka dalen don a ka dilan kan a b'o min n'a y'o min a bɛ fa n'a fara a bɛ kura alikiyama don k'a sɔrɔ a falen don ji la a mago tɛ kɔ namajuman si ka kɔ ji la a fa ka taa don alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ a falen don a dɔ ye jumɛn ye Yasin ko n'i y'a kalan kun min kan k'a b'o ɲa n'i y'a kalan kun min kan k'a bonya a ko nka sasa a ko wa hikmatu ikhtiyari salihina fi istimaliha tikrara ala jɔn ɲumanw u b'a fɔ ko n'i bɛ Yasin kalan k'i ka segin a kan siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ naani siɲɛ wolonfila siɲɛ 41 o n'a ɲɔgɔn ko min filɛ ye o bɛ kɛ ka da shiddatu hijabi de kan shiddatu hijabi hijabu min bira ni bɛ dusu ni ala cɛ hijabu min banabililen bɛ e dusu ni Alahu taala cɛ o gɛlɛya kosɔn ani ɲinɛ min b'i dusukun kan n'o tɛ kira b'a kalan don min n'a bɛ bɔ kafiriw dalen kan a ma Yasin bɛɛ kalan o ayi Yasin wal Qur'an al Hakim ay bismillah ay bismillah kalan bismillah ar-rahman ar-rahim Yasin wal Qur'an al Hakim innaka lamina al-mursalin ala siratin mustaqim tanzilu al-aziz ar-rahim litunzira qawman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim suddan ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. أتنا أين بيقول يقولوا فبقول لك عشان كان يقول كذا بس نورا. الله أكبر. أنت سبحان الله كذا أسكي أني على شيء ما ما سرون كسبة. ما كذا كسبة. أسكي إذا بكمارو إذا ما عندنا مينا. يقول i bolo sɔrɔlen bolo kɔnɔ i bolo man ka sɔrɔ i bolo min kɔnɔ i ɲɛ bɛ ka fɛn filɛ ni k'o ta ni damu ye i man ka fɛn min filɛ i bɛ ka kuma maa fɛ ni damu ye i man ka kuma maa min fɛ i b'i fari baga dɔ la k'a lajɛ n'a fari sumalen don walima a fari ka gɛlɛn i b'olu min kɛ olu bɛɛ bɛ hijabu don i ni Ala cɛ. Sila ayiwa Bajalan Sila nana ma se a fɔlɔ n'a nana muso dɔ ye 5000 minɛ k'an bila jɛ a la ko ka 500 di Sila ma ko Sila de y'ale kalan Yasin la komi ni maa y'i kalan hɛrɛ ko la n'o n ka kuma fɔr'i ɲɛna n'i y'a dɔn ko fɛnba don i bɛ fɛnba k'a tigilama ye mun ye ncinin ye n'a y'o d'a ma n'Ala sɔrɔ n'Ala sɔrɔ n'a nana a b'a fɔ an ye. Allahu akbar wal Qur'ani. ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم. جنو مشيتيغا أيوة سلام كلوبا نبيلي شامي نينا نينا تلي نسمعوا لبان توجه نينا دوكالا إن شاء الله أنا بدو كاي أنا كي إنرجي مني أنا قرآن من برانجلين دو أنا نورو داما الله أكبر والقرآن والقرآن كلن قرآن الحكيم قرآن من كير بنم إنك إكادو إيه يا محمد لمن المرسلين يا لك تشيدون دوه على صراط بس ربك مستقيم من تلنندو تنزيل العزيز قرآن كذا كتابك يا قالوا مسا جيم فين الرحيم مسمينا بهنا دام لتنذر قوما لتنذر على يشم مسيك بابا لك قوما جمع كلنا قرآن ما أنذر آباؤهم منهم فوق بابا لي قولوا قابلون إنكم قبل لمن يعني كلام سلامة لقد حق القول لا سبق مكان واجبيرا على أكثرهم ما كافر سوچامانغا فهم وسوچاما لا يؤمنون سلمان يد إنا أم مسا جعلنا أغلالا أين نفجلقوا في أعناقهم كونه فهي بلو بلو إلى الأذقان o kɔrɔtalen bɛ ka t'o don kengen kɔrɔ فهم dulɔkɛ dɔnyɔ bolo la ka bolo kɔrɔta ka t'o sori kengen kɔrɔ k'i kunkolo kɔrɔta fahum olu مقمحون bahɔn kunkolo kɔrɔtalen bɛ ni bolo sɔrɔlen kengen kɔrɔ وجعلنا سدا anw masa ye sinzan don من أيديهم min bayni aydihim ɲɛkun dilanna fɛ ومن خلفهم wa suddan an ye sinzan don min khalfihim o kɔfɛ fɛ فأغشيناهم kalancogo fila b'a n'a yɛ o b'a ɲa bayni min saddan n'a yɛ bɛ kɛ saddan n'a yɛ bɛ kɛ suddan ye anw ka kalancogo ye suddan ye kuranɛ wɛrɛw bɛ yen dɔw b'a sɔrɔ dɔw bolo yan o ye saddan ye hali sariya min filɛ an bolo o y'a kɛ saddan de ye Allahu akbar فأغشيناهم anw masa y'u datugu فهم olu لا يبصرون u se ka foyi ye san'u ka fo ka bɔ fɛn bolo وسواء a ka kan عليهم o tigilamaw ma anzartahum i y'olu bagabagali am walima لم ni تنذرهم m'olu bagabagali hum olu لا يؤمنون anw ni ko anw i b'a ko lam tunzir i bɛ dɔw dɔrɔn kan ani hum tɛ fara ɲɔgɔn kan lam tunzir i m'o bagabagali hum olu la yu'minuna olu tɛ limaniya إنما تنذر innama tunziru man innama e bɛ maa de bagabagali ni bagabagali b'o nafa تبع الذكر ni maa min tugura kuranɛ kɔ wa khashiya n'a tigi siranna arahmana rahmanu masa ɲɛ بالغيب ko dogolen na فبشره ya ma ne ka tigilama nisɔndiya ni yafa ye بأجر ani baraji ye karimin baraji min n'o ka bon n'o alijinɛ ye anw masa anw tigitigi الموتى anw de bɛ suw ɲɛnamaya ونكتب ما an bɛ fɛn sɛbɛn قدموا suw ye u ye min kana ka bila u yɛrɛ ɲɛ u ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni hɛrɛ don u bɛ taa sɔrɔ u ɲɛ ni tɔɔrɔ dɔw b'a sɔrɔ u ɲɛ وآثارهم ani u nɔ u bɛ taa ka nɔ min to an b'o sɛbɛn وكل شيء nɔ ɲɛ jumɛn ye han a k'a sɔrɔ i kelen bɛ k'a sigi misiri kɔnɔ i ye waati dɔ kɛ an bɛ la ilaha illallah fɔ o ye nɔ dɔ ye o de ye hɛrɛma y'i ma walima i kelen bɛ k'a sigi misiri kɔnɔ i ye don dɔ ta kalo kɔnɔ k'an bɛ kuranɛ jigin nin na o ye nɔ ye i mana taa ni mɔgɔw y'o ta i kɔfɛ baraji min bɛ sɔrɔ mɔgɔ ninnu bolo taa d'i ma kaburu kɔnɔ nin ye nɔ dɔ ye nɔ filanan ye jumɛn ye han ala m'a ni kisi la kana sɔrɔ i ye tɔn sigi tɔn min ni ala ko taa tɔn don dununfɔ tɔn han walima i taara jinɛ tɔn sigi ka don o la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kunna tuma o tuma n'o y'a dɔnkili da tuma a bɛ mɛlɛkɛw ma a ye taa bere d'a kun a k'a wuli k'a sigi. Allahu akbar وكل شيء diɲɛ fɛn o fɛn a sayina anw masa y'a bɛɛ kɛ su fi ma min ka bila ɲɛbila fɛn na مبين min kɛra bangebaga ye n'o ye lawuli mafudu wala ye واضرب مثلا wadrib asab wadrib masala i ka ntalen gosi لهم maa kafiru ye أصحاب القرية n'an bɛ antakiya dugu dungew ye k'olu ka ntalen daw ye wagati min جاء المرسلون ni nabilayi isa ka cidenw nana dugu ninnu ma wagati min أرسلنا anw masa ye maa fila ci إليهم ka taa antakiyakaw ma فكذبوهما antakiyakaw ye ciden fila in nkalontigiya فعززنا an ye ciden fila in sɛmɛntiya bisalisin ni sabanan ye فقالوا n'o kɛra ciden ninnu ko dugulamɔgɔw ma إنا a k'a dɔn anw مرسلون anw ye cifɛnw ye ilaykum ka taa aw ma قالوا u ko dugulamaw ko aw ma kɛ dɔwɛrɛ ye إلا بشر f'aw ye farikoloma de ye misilina min y'anw ɲɔgɔn ye ما أنزل الله aramanu masa ma jiginni kɛ ni sɛyin ɲɛfɔ ye den kelen na kitabu si ma bɔ ala yɔrɔ aw kiraw ma kɛ dɔwɛrɛw ye f'aw ye nkalontigɛlaw de ye nabilayi isa ka ciden ninnu ko dugulamɔgɔw ma walayi anw ma ale b'a dɔn k'a fɔ anw anw kɛra cifɛn ye ilaykum ka taa aw ma nin ye maani ni bayani ni différence dɔɔni ye sa sisan ni mɔgɔ dalen bɛ a bɛ sunɔgɔ la a tɛ foyi kalama wala mɔgɔ ɲinɛnen sigilen bɛ a tɛ foyi kalama n'i nana i tɛ kuma gɛlɛya i bɛ ci yɔrɔ ka kuma f'a ye ten dɔrɔn i t'a gɛlɛya cɛ u ko k'an ka taa i b'o fɔ i b'i kɔ dɔn ka taa n'a y'i sigi a y'i kana gɛlɛya i bɛna ko cɛ ne m'a fɔ i ko an ka taa o de inna ilaykum mursaluna o ye fɔlɔ ye a ma taa sabanan i nana k'i bɛ yan walahi n'o y'i sɔrɔ walahi ne m'a f'i ye n ko ka taa n'i ma taa n'o y'i sɔrɔ o bɛ nin k'i la o to i bɛ kuma gɛlɛya i b'i kɔ dɔn ka taa a bɛ taa bon ko b'o cogo la ni nana mɔgɔ min tɛ ko kalama n'i bɛ kuma ye kana kuma gɛlɛya awɔ min b'a kalama n'a kɛra bɛ k'i i fasa ja dɔɔni i b'a gɛlɛya o dɔɔni min kɛlen bɛ k'i kana gɛlɛyaba yɛrɛ kɛ i b'a gɛlɛyaba k'o ye. A ko inna ilaykum mursaluna. Inna fɔlɔ o ye ka kuma gɛlɛyara. Filanan, rabbuna y'o fara a kan. Anw ma ya'lamu, o b'a dɔn. Inna k'a fɔ anw ilaykum ka taa aw ma la mursaluna, a ye lamu, u ye lamu da la fɔlɔ ye mursaluna, lamu t'o la. Seyidan ko la mursaluna, nin ye ka kuma gɛlɛya, ni maani ni bayani bɛ dɔn ni nin cogo de ye. Allahu akbar. Ko foyi tɛ anw cidenw kan illa albalaghu, f'an kɛ ci laseli ye min bangenen bɛ. Nin kɛ dugulamaw ko, kafiriw ko, anw yɛrɛ tatayyarna, anw ye tere sɔrɔ bikum na aw nali ye. Kabini aw ciden ninnu nana, sanji tigɛla, sanji tɛna an fɛ yan. Wallahi, n'a ma fara a ka manamanakan fɔ in na, an bɛna aw kiri ni gɔngɔrɔ ye. Wala yamassannakum azabun, wallahi lazaba bɛna aw masali ɲɔgɔn ya ka bɔ anw yɔrɔ, alimun, min bɛ maa dimi. O kɛlen, nabila Isa ka cidenw k'u ma, aw ka tere maakum, o b'aw nɔfɛ. A in dhukirtum, bari u ye aw waaju. A in dhukirtum, bari u y'aw waaju. O kuma bila, aw ye maaw ye, maa minnu kɛra dantɛmɛbaga ye u ka baaraw rɔ. Nin kɛlen, n'i ye kuma daminɛ maa ye, a b'a faamu cogo, i b'a fɔ, i b'o fɔ a ye. Nabila Isa tun bɛ n'a se ka taa yɔrɔ min, a bɛ hawarina dɔw bila ka taa, a ye taa karisalakaw fɛ yen, a ka t'u waaju. Komi sisan i b'a sɔrɔ karamɔgɔ dɔ bɛ yen, kalandenw b'a bolo. Ni dugu min kibaruya fɔra ye ko baara dɔ bɛ ka kɛ min tɛ bɛn Ala ma, a bɛ kalanden dɔw tɔmɔ, olu ka taa waajuli kɛ pour que mɔgɔw a bɛɛ tɛ se k'a dabila, nka n'u taara, maa kelen kelen b'a dabila. Waajuli ye n teri yɛrɛ ye. Ni maa ye 100 ye, i taara waajuli kɛ, ni maa 10 sɔrɔla ka fara i kan, i ye nabila Nuhu da. Mɔgɔ 10, n'i y'o sɔrɔ maa 100 la, i ye nabila Nuhu da. I nana waajuli kɛ, mɔgɔ 1000 bɛ dugu kɔnɔ, 1000 1000 kelen kelen bɛɛ, maa 100 o 100, i ye maa kelen kelen sɔrɔ o la, o ye mɔgɔ 10 ye. Ni ba hakɛ min bɛ yen, ni 20 000 don, o ye jeli ye? 200 ye. N'o sɔrɔla dɔrɔn, i ye nabila Nuhu dan. Kira dɔw tun bɛ ci du kelen pe dɔrɔn de ma. Kosɛbɛ, du kelen. Dɔw bɛ ci kabila kelen dɔrɔn ma, komi yahudiyaw ta kɛra, ci yahudiyaw de ma. Ayiwa, an ka taa. Tuma min n'o kɛra, cidenw fɔlɔw nana, o y'o nkalontigɛya. O cidenw nana don dugu kɔnɔ, u nana bɛn cɛkɔrɔba dɔ ka so ma. Cɛkɔrɔba in ka so, u nana don dugu min na, duguba don, a koorilen bɛ ni fara kɛrɛnkɛrɛnkogo ye, a bɛ kuluw de cɛba. Cɛkɔrɔba ka du bɛɛ dugu donda la, sagaw b'a bolo. N'a o ye cɛkɔrɔba sɔrɔ dugu kɔfɛ, o cɛkɔrɔba, anw ye dunan ye, an bɛna jigin i fɛ yen, an k'aw bisimila. Aw bɛ mun, aw bɛ mun ni mun ɲa? Anw ka cidenya, anw cilen bɛ ka na aw ka jo bato ye k'a to yen, a ka tugu Ala la. A ko n'a y'o kɛ, n'a ko k'aw ye ciden ye, ni maa y'aw kɔrɔ, aw bɛ se ka mun kɛ? O kɔrɔ, n'i ko k'i b'anw kɔrɔbɔ, anw bɛ se ka banabagatɔ kɛnɛya. Banabagatɔ, an bɛ se k'o kɛnɛya. Cɛkɔrɔba ko payi, ne denkɛ bi a bananen don, a san 7 in ɲinɛ ye, a se ka taa yɔrɔ la. N'a sera ka n den kɛnɛya, n bɛ tugu aw kɔ. Ko taa den yira. A ye den yira olu la dɔrɔn, u y'i jɔ ka dugawu kɛ dɔrɔn, ka den salo, den wulila. Cɛkɔrɔba dara u la. Ɔhɔn, e ko cogo di? O donna sa, u bɛ wajuli kɛ, mɔgɔw y'u lase masakɛ ma. Masakɛ y'u minɛ. U y'u minɛ tuma min, n'u ko k'u ka jo bato to yen, ko jo ɲɛ tɛ fɛn na, jo tɛ se foyi la, ko jo ye fiɲɛ dɔ de ye, o ye jo ye dagara ye, e yɛrɛ t'a bolo ka kɛ maa ye. O yɔrɔ bɛɛ, masakɛ y'u minɛ ko ka t'u don kaso la. U taar'u don kaso la. Ci sera nabila Isa ma, a ye u ka kuntigiba wele, n'o ye Samawuni ye. A y'o wele k'o bila ka na, k'o kana ninnu lajɛ, denmisɛnw lajɛ. O nana ka na to denmisɛnw bɛ kaso la. Ale de y'a dugu kɔnɔ min kɛ, masakɛ masurunya mɔgɔw, a y'i ma don dɔ la, parce que dɔnni min b'a la, maa maa y'o dɔnni ye, ne ye masakɛ ye, ni bɛ k'a tigilama fɛ, a ma don i la. A ye masakɛ masurunya mɔgɔ dɔ ma don a la ka to ka kabako dɔw kɛ o ɲɛna. Samawuni fɛnɛ, o kɛlen U taara ko masakɛ ye aa ko dunankɛ dɔ bɛ dugu in kɔnɔ bi ko dunankɛ in bɛ se ko la dɛ ko dunankɛ bɛ se ko la dɛ o yɔrɔ bɛ Sɔmɔnu y'a wele k'a ma don a yɛrɛ la a minɛli k'a a ma don a yɛrɛ la bon a jatigikɛ a ye a kɛra sababu ye komi Sɔmɔnu ɲɛ bɔra a ka dɔɔnin fɛ jatigikɛ min bɛ yen a y'o ɲɛ yɛlɛ o ɲɛ yɛlɛlen o sinna ka ka ayi denmisɛnnin fila in de ye masakɛ kɔrɔsigi ɲɛ yɛlɛ u ye denmisɛnnin fila minɛ o sababu la ka taga don kaso la ale nana sa ale nana jigin ka i ma don masakɛ la masakɛ a diyara masakɛ ye masakɛ b'a ɲininka dɔɔninw na a ka masaya bɛ dilan cogo min a b'o ɲɛfɔ ye masakɛ y'a ma don don dɔ la sa masakɛ k'u bɛna t'u ka jo batoyɔrɔ la u ka jow k'u bɛna t'u ka jow batoyɔrɔ la k'a n'u k'u kana u ka taa ɲɔgɔn fɛ ale tɛ se k'a yira kɛnɛ kan ko a tɛ taa a y'i labɛn ka wuli ka taa a taara don olu birilen b'u ka jow kɔrɔ ale fana y'i biri k'i bolo fila kɔrɔta a b'u ɲɛna k'u bolo fila in kɔrɔtalen b'u ka jow de kama a bɛ ka ale bɛ ka Ala wele tuma min n'o kɛra a bɛ ka Ala wele ɛɛ a ko ma a ko masakɛ ne bɛ ɲininka e bɛ k'i ka jo minnu wele jo ninnu bɛ se ka fɛn ɲɛ wa u bɛ nafa ɲɛ i ye a ko cɛ n ka tiɲɛ f'i ye i bɛ n fɛ yan bi an ka teriya sera yɔrɔ min a tɛ bɛn ye n ka foyi dogo i la n ka jow ɲɛ tɛ fɛn na u tulo tɛ ko la u tɛ se ka foyi ɲɛ a ko e dun ba k'u bato e dun b'a kan k'u bato a ko n tɛ ka jow bato dɛ ne dɔyɔrɔ n dɔyɔrɔ mɔgɔw darila ka fanga di yan darila ka fanga di yan n bɛ ka n ka fanga dɔyɔrɔ de bato bon o kɛlen kamalen fila kun ye masakɛ kɔrɔsigi ɲɛ yɛlɛ u ye kamalen fila in minɛ ka t'u don kaso la u y'u labɔ sa ka na min kɛ ale ye masakɛ wele ale ye masakɛ wele masakɛ ko masakɛ ko masakɛ ko ale ka ala tɛ s'o la ko non i ka ala tɛ s'o la a ko masa min bɛ se fɛn bɛɛ la i t'o bato a ko e masa e ka ala bɛ se ka fɛn kɛ yan min tɛ min fɛn min ka gɛlɛn adamadenw ma a ko ne ka ala bɛ se fɛn bɛɛ la i ka ala bɛ se fɛn bɛɛ la a ko mɔgɔ dɔ salen bɛ n bolo yan a tile 7 ye bi ye n ka dulɔtigi den don a taalen bɛ voyage la n y'a ci ka taa jamana kɔrɔ n ye su in bila k'a makɔnɔ su in tolilen bɛ n'i bɛ se k'o ɲɛ yɛlɛ ale ma girin ka fɔ yɛrɛ masakɛ ko a ma a ko masakɛ ma ko e ye kamalen fila minɛ k'o don kaso la o a ko e y'i ɲininka wa i ye kamalen fila min don kaso la e kun y'u ɲininka u ka u nana an ka dugu la u commencera ka manamana kow kɛ n y'u minɛ k'u datugu o de la a ko o tɛ hakili ye hakilima ye maa min ye maa ni maa ye ko k'i ɲɛna i b'a ɲininka a ka dalilu la a ko i t'u wele ka na an k'u ɲininka a ka dalilu la o ye kamalen fila in wele ka na n'a ye u nalen ale sigilen bɛ masakɛ sigilen bɛ bɛɛ sigilen bɛ kamalen fila in jɔlen bɛ olu donna dɔrɔn u y'ale ye dɔrɔn o y'a dɔn a ko masakɛ masakɛ o k'e yɛrɛ k'u ɲininka sa ko ne t'u ɲininka e k'u ɲininka parce que dɔnni min bɛ o ye ne bɔ a ko aw fila maa ye jɛni ye n y'aw bila ka na yan masa min ka d'a ye a b'o kɛ wa a bɛ se fɛn bɛɛ la aw fila ma a b'a fɔ ka kuma surunya kana janya min ka d'a ye a b'o kɛ wa a bɛ se fɛn bɛɛ la ayiwa masakɛ ko ko ala bɛ se fɛn bɛɛ la o tuma e bɛ mun fɔ ka f'u ye masakɛ y'i sigi a ko su dɔ bɛ ne bolo yan a f'u ye n'u sera k'o ɲɛnamaya a sa tile 7 de bɛ yen n'o sera ka kɛ a ko yala i bɛ sɔn wa a ko n'u sera kɛ dɔrɔn n bɛ limaniya a ko denmisɛnw ko yala k'aw fila ma bɛ se k'o su ɲɛnamaya o ko k'anw fila ma bɛ se k'a kɛ an y'a f'i ye ko fɛn fɛn ka di a ye i mana fɛn fɔ a bɛ se k'o bɛɛ kɛ k'u ka su ɲɛnamaya o taara don su kan denmisɛn ninnu bɛ ka ala wele ni kɛnɛkan ta ye isumana adamu b'ale bolo ale bɛ ka ala wele dogo la n bɛ ka wele dɔrɔn cɛnin dalen sinna yɔrɔ k'a tiso a tisora min kɛ jeli min tun bɛ ka sɛnɛ ka bɔ a farikolo la a bɛɛ jɔra a wulila k'i sigi a wulilen a ko n ka mɔgɔw a ko ne sa tile 7 ye bi ye. Ne su ka ɲi, ne sa a tile 7 ye bi ye. Tile 7 in kɔnɔ, i bɛ jahanama kɔ o kɔ dɔn, u ye n don jahanama kɔlɔn 7 de kɔnɔ ka n lasaba o la. A ko n ye n to ka n bɛ ni sankolo lajɛ, n ye kamalen dɔ ye, a jɛlen bɛ, a ɲɛda cɛ ka ɲi, a bɛ ka dugawu kɛ nin cɛ saba ye. Woro bɔra, fura bɔra samanu ka woro ɲama yɔrɔ de la, kamalennin fila ye ani samanu. Donc n'a k'a bɛ ka dugawu kɛ nin fila ye, a ko nin cɛ saba ye, o yɔrɔ bɛ samanu y'a dɔn sɔrɔ ko ale a ka ko dara kɛnɛ kan. A ko masakɛ ma o ko masa bato, masa min bɛ se k'i nafa, i ka jo batoli tɛ min se ka nafa ɲɛ i ye. Bon, o yɔrɔ bɛɛ o ye ko k'u saba minɛ. Masakɛ dimina ko k'u saba minɛ. U y'u saba minɛ min kɛ, u y'u minɛ, ci taara se fɛn Habibu Najari ma, u jatigikɛ fɔlɔ, ale bolibagatɔ nana. Ɔ, an bɛna nali min na sa, ale bɛ ko de ɲɛfɔ an ye. Ala ko cogo di? وجاء رجل Cɛ dɔ nana من أقصى المدينة ka bɔ dugu yɔrɔ jan na. يسعى. Cɛ in bɛ ka boli. قال Cɛ in ko: يا قوم Y'an ka mɔgɔw, اتبعوا المرسلين المرسلين ciden ninnu, a ye tugu olu kɔ. اتبعوا من A ye tugu maa kɔ, لا يسألكم maa min t'aw deli أجرا sarala ka kiraya kan. وهم Olu yɛrɛ مهتدون, olu ye maa kɛnɛnw ye. U k'a ma e yɛrɛ e b'u ka diinɛ kan wa? وما لي A ko وما لي, mun bɛ ne bali لا أعبد الذي ni n tɛ masa bato, فطرني masa min ye n da, وترجعون u b'aw lasegin إليه ka taa masa min ma? أتخذ آلهة Yala ne ka ala wɛrɛ minɛ ma من دونه n'a ma kɛ ne Ramanu masa ye? إن يردني الرحمن Ni Ramanu masa ye de laɲini بضر, ni tɔɔrɔ ye k'a b'o da n kan, لا تغني شيئا شفاعتهم لا تغني شفاعتهم, jo ninnu ka surundoni tɛ nafa ɲa عني ka bɔ ne ma شيئا foyi den kelen na, ولا ينقذون, ni se ka n kisi. إني Ne إذا o tuma ni n sɔnna ka tugu jo bato kɔ, لفي ضلال ne na kɛ fili rɔ, مبين, fili min n'o bangenen bɛ. إني I k'a dɔn ne آمنت ne limaniyara بربكم na aw ma ye, فاسمعون, aw ka ne lamɛn. قيل U ko a ma sa, u y'a minɛ, u y'a minɛ tuma min, Habibu Najar, u y'a minɛ k'a siri, u bɛ k'a lasaba, a bɛna sa sani k'a sa, قيل, malikaw ko a ma: ادخل E ka dan الجنة, e ka don alijinɛ kɔnɔ. A donna alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ a bɛ ɲɛnamaya la. قال A donna alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ a bɛ ɲɛnamaya la. قال Habibu Najari ko: يا ليت قومي Ya ne ka mɔgɔw ka nata, يعلمون, n'a sɔrɔ kun bɛ se ka dɔnniyali kɛ بما ni fɛn ye غفر ربي ne ma ye yafa min kɛ لي ni, n'a sɔrɔ n'u kun b'o dɔn وجعلني ni ne ma ye n kɛ من المكرمين, maabaw dɔ ye. N'u kun y'o dɔn, u bɛna tuubi ka taa Alahu taala ma. وما أنزلنا Wallahi anw masa ma jiginni kɛ على قومه Habibu Najari ka maaw kan من بعده a salen kɔ من جند an ma kɛlɛbolo kelen jigin من السماء ka bɔ san nɔ. وما كنا Anw yɛrɛ ma kɛ منزلين, kɛlɛbolo jiginbaga ye kafiri kan. Kɛlɛbolo o tuma, i ma misi fasago, i ma kogo k'o la, malika kelen pe dɔrɔn, kelen pe, ala kira nɔfɛ, maa 1000 min y'a dɛmɛ, maa 3000 min y'a dɛmɛ, o kɛra kira bonya kosɔn dɔrɔn. Malikaw ka taa ka fara silamɛw kan k'u caya. Ni yɛrɛ malika tɛ ci ka taa kafiri faga, kafiri faga la o, malika kelen pe dɔrɔn de bɛ bila ka taa. Nin kɛra ala kira bonya de kosɔn. A ko cogo di? إن كانت إن كانت, kafiri halakili ma kɛ dɔwɛrɛ ye إلا صيحة fo pɛrɛnkan واحدة, min ye pɛrɛnkan kelen ye. Malika sɛbɛ juru ta kulo dɔrɔn, kulokan kelen ne ko han, لا حول ولا قوة فإذا هم فإذا هم pɛrɛnkan kelen ye kafiri bɛɛ sɔrɔ خامدون, a bɛ dufana komi ni ye tasuma kabini ye jigin a kan, يا a bɛ حسرة sara. الله أكبر. يا حسرة Ya nimisa gɛlɛn bɛ على العباد jɔn ka min ye ninnu ɲɔgɔn ye, maa minnu ma sɔn ka tuubi, kabako nani ma sɔn ka tuubi, ni lasaba ye sɔrɔ, nimisa b'olu ye. ما يأتيهم من رسول Kɛra kelen ma n'u ma إلا كانوا, f'olu kɛra يستهزئون, bɛ yɛlɛ bɔnna kɛ به ni kɛra in ye. ألم يروا Yala yala man kafiriw maa ye كم jeli jeli don أهلكنا n'anw masa y'o halaki قبلهم ka k'olu ɲɛ من القرون u bɛ ni mantonw na أنهم k'a fɔ olu لا o يرجعون mantonw tɛ segin إليهم ka na olu ma diɲɛ yɔrɔ bilen. In kullun. Wa in kullun k'a dɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen. Lamma. A n b'a bɛɛ lajɛlen de ma. Jami'un. A bɛɛ lajɛlen. Mudaruna. Bɛɛ kɛra hadarifɛn ye. Ladayna. Anw masayɔrɔ. Ayatun. Nin ye kabako ye. Lahum. Ma kafiriw ye. Al-ardu. O ye kabako jumɛn ye? O ye dugukolo ye. Al-mayyitatu. Min ye dugukolo salen ye, dugukolo su ye. Ahyaynaha. Anw nana dugukolo ɲɛnamaya. Wa akhrajna habban. An nana ɲɔkisɛ bɔ. Minha. Dugukolo in na. Fayakuluna. O fɔ olu. Fayakuluna. Olu bɛ ka dumuni kɛ. Minhu. Kabini ji ɲɔ in na. Wajalna jannatin. Anw masa ye alijinɛforow kɛ. Fiha. Dugukolo kan. Min nakhilin. Kabini tɔmɔrɔjuw la. Wa anabin. Ani bɛnbɛw la. Wa fajjarna. Anw masa ye cili kɛ. Fiha. Dugukolo kan. Min al-uyuni. Kabini kɔɲɛw la. Liyakulu. An y'o kɛ mɔgɔso olu ka dumuni kɛ. Min samarihi. Kabini a yiridenw na. Wa ma amilathu aydihim. Olu yɛrɛ bolo ma yiriden dilan dɛ, i bɛ yiri sanji bɛ yiriju min falen n'a bɛɛ den. Yiriden yiri forotigi bolo ma da. Afala yashkuruna. Afala yashkurun, yala se k'o barika da ni Alahu taala ye. I ka foro dinnen filɛ, i ka nakɔ foro dinnen filɛ, ni den caman ba den f'a b'a yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan. Kelen t'a la, n'i y'o da i tɛ dacogo dɔn a la. Allahu akbar. Subhanalladhi. Sɛnɛ bɛ masa ye. Khalaqa al-azwaja. Masa min ye nɔɔniyaw da. Kullaha. Kullaha nɔɔniya bɛɛ lajɛlen. Mimma. Kabini fɛn na. Tunbitu al-ardu. Dugukolo bɛ fɛn min fɔ ni Ala y'o da. Wa min anfusihim. Ani adamadenw yɛrɛ nɔɔniya Ala y'o da. Wa mimma. Ala ye nɔɔniyaw da kabini fɛn na. La ya'lamuna. Aw tɛ fɛn min dɔn kabini danfɛn kabakomaw la. Wa ayatun. Ni samiya sera degré dɔ la, n'i donna kungo kɔnɔ i bɛ Ala ka masaya dɔn. La ilaha illa, i bɛ npereberen dɔw y'u cɛ ka ɲi. Allahu akbar. Ayatun. Nin ye kabakoba ye. Lahum. Adamadenw ye min bɛ Ala ka kabako yir'u la. Al-laylu. Su ye kabako ye. Naslakhu an-nahara. Anw bɛ tile boso. Minhu. Ka bɔ su la. Fa idha hum. Ka bɔ su. A bɛ komi su ye wolo ye. N'o de dalen bɛ tile ɲɛma. An bɛ su wolo wuli ka bɔ tile kan kɔrɔ. Fa idha hum. Fa idha hum. I ye adamadenw sɔrɔ. Muzlimuna. U donna dibi rɔ. Allahu akbar. Wa shamsu. Tile. Tajri. Tile bɛ boli. Limustaqarrin. Ka taa sabati yɔrɔ ma. Laha. Tile. Zalika. A tɛ tɛmɛ yen kan. A bɛ boli ka taa yɔrɔ la, a tɛ tɛmɛ yen kan. Masaw k'a ka munumunu sala ko yen kɔnɔ cogoya munumunu sala ko kɔnɔ ten. Zalika. Tile da nin cogo la k'a bila k'a ka boli. Taqdirul aziz. O ye yakalabili masa ka latigɛ ye. Al-alimi. Masa min b'a ka danfɛnw ka ko dilancogo dɔn. Wal qamaru. Nin don de don sa, wa shamsu tajiri. Ni nana min kɛ Ala kɛra Seydina Jibril ɲininka. Ko tile boli, tile a bɛ tile bɛ hakɛ jeli boli. Seydina Jibril ko yɛrɛ dɛ. Tile bɛ hakɛ min boli. A ko e ye ne ɲininkali kɛ sisan, yala tile boli, ne k'a f'i ye n ko a bɛ boli. O furancɛ kɔnɔ a y'a sɔrɔ a ye san 500 boli. A bɛɛ yɛrɛ k'o lajɛ. O seconde jeli b'o kɔnɔ. Allahu akbar. Seconde ka sɔrɔ o kɔnɔ. Tile boli, a bɛ boli. A ye san 500 boli o kɔnɔ. Seconde kelen jɔn. Allahu akbar. Allahu akbar. San 500. O de kosɔn dɔnni dira minnu ma, u ye fɛnba ninnu dilan, avion ninnu dilan ani fusée ninnu dilan n'o de ye. Bon, diɲɛ filɛ, n'i wulila yan ka avion ta ka boli ka taa, i bɛ taa i bɛ laban ka n'i yɛrɛ sɔrɔ yan tun de. A b'i kɔnɔ k'i bɛ ka taa, i bɛ ka munumunu de, i bɛ tila ka n'i bɔra yɔrɔ i b'i yɛrɛ sɔrɔ yen. Allahu akbar. Wal qamaru. Kalo. Qadarnahu. Anw masa ye o latigɛ. Manazila. K'a bila manazila 28 kɔnɔ. Hatta. Hatta.